ne tɔgɔ Adama Ben Diarra, camarade Ben Le Cerveau, le porte-parole du mouvement, on a tout compris. Voilà, donc Amadou Aya Sanogo ana a tɔɲɔgɔn minnu n'u bɛ kiri la, kiri min bɛ wele ko affaire Bere Rouge. Donc an b'a daminɛ fɔlɔ ka dugawu don de kɛ mɔgɔ minnu fatura la, donc Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ suma. Au-delà de ça, minnu banana k'a kɛ farijagabɔ ye, je crois que c'est regrettable toujours k'a ye armée kelen kɔnɔ ko les mêmes fils d'une même armée souvent u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, mais ça peut arriver. Donc là, cassé 27 novembre 2013, cassé Bima 27 novembre 2018, donc 5 ans que général Amadou Aya Sanogo a ka jɛɲɔgɔnw ni olu bɛ kiri olu bɛ bolo la u minɛlen don ka da o dossier kan. Donc maintenant, on a mis tiré comme première leçon en sinsin ka qui a une précision de taille, ça c'est quoi? O de ye mɔgɔw k'a dɔn ko mɔgɔ ko tɛ, parce que démocratie kɔnɔ il faut que an ka sinsin texte de kan, an ka sinsin principe de kan. Donc n'i y'a bila i kunna i b'a fɔ Amadou Aya Sanogo ka ko de don, ou bien mɔgɔ bɛ ka kuma nin na u tigilamɔgɔw soit i bɛ Amadou Aya Sanogo fɛ soit i t'a fɛ, ne bolo a tagara k'o da. Du moment que ko sera justice ka bolo kan, là c'est les textes qui doivent trancher. Amadou Aya Sanogo ka minɛli ka se san 5 ma, donc on peut dire que timidement an bɛ se k'a fɔ procès min kɛra Sikaso c'est un semblant. Très sincèrement, ce que nous avons comme information, ce dossier est beaucoup plus un dossier politique qu'un dossier judiciaire. À un moment donné, collectif dɔ kun sigira pour que Amadou Aya ka kiri, soit qu'il soit jugé, soit qu'il soit libéré. Amadou Aya est co-détenu. Donc wakati la a caman kun ye surasi musow ye, musow fana kun b'a la. Donc u ye tagama dɔw ye wulikajɔ dɔw boloda ka tagama ka taga se primature la k'u ka laɲiniw di. Donc o don na an faral'u kan, u sera an ma, an ko ni mɔgɔ ko ko e ta ye jamana sariya ko kɛlɛ ye, tu veux vivre dans un état de droit, i tɛ se k'a ye bin kɛlen don dɔ kan, i maliyɛn ɲɔgɔn dɔ kan, ko i sigi k'i man quoi, comme disait Malcolm comment dirais-je, Martin Luther King, a ko n'i ye se taire sur une injustice c'est soutenir l'injustice, ko n'i ye bin kɛtɔ ye dɔ kan et que i ma wuli ka bingali in kɛlɛ ko c'est comme i ye bingali dɛmɛ. Donc bamananw b'a fɔ kuma la surunya fɛnɛ la ko n'i ye duga ye mɔgɔ su kan i t'a fɔ ko duga bɔ a su kan, i b'a fɔ ko bɔ an su kan. Donc o y'a to anw faral'u kan n'u ye wulikajɔ kɛ cogoya min na Amadou Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔn minnu n'u bɛ minɛlen don bi et que ni dan sagolen don u kan sariya la, anw ka faamuyali n'an ka yeli ni jamana sariya yɛrɛ ni ye min fɔ. Donc n'i y'o ta k'o lajɛ en même temps u bɛ ka saloli minnu kɛ ka essayer ka mise en scène minnu kɛ par rapport à ce dossier, anw bolo c'est un dossier plus sérieux ka tɛmɛ nin kan. U taara min kɛ Sikaso, donc ko ouverture ko procès daminɛna. Donc nous pensons que c'est de la poudre aux yeux. Ils sont au nombre de 14 détenus, donc 17 o de tɔgɔ o de citelen don, mais dɔw bɛ yen olu bɛ kɛnɛma. Donc je crois ni Amadou Aya ka avocat ye sigikafɔ minnu kɛ, u y'a yira an na k'u ye demande de mise en liberté provisoire demandé siɲɛ caman, 3 fois je crois, ko a bɛɛ lajɛlen rejetera. Donc u y'a laɲini ko a ka bila fɔlɔ, a ka kannabila ka kɔn kiri ɲɛ. Donc comme sariya texte fɛnɛ, jamana sariya senw fɛnɛ bɛ bolodali kɛlen don ka taga o sira fɛ. Donc u y'o yira an na. U ka condition de détention caman bɛ yen, olu bɛ Bamako yan, dɔw bɛ KN na, dɔw yɛrɛ bɛ intérieur fɛnɛ la, Amadou Aya yɛrɛ bɛ Selenge précisément, dɔw bɛ Manantali, dɔw bɛ Kulukoro. Donc u yɛrɛ kɛlen min don, u ka minɛcogo an bɛ se k'a fɔ minɛcogo fɔlɔ la kɔni kun ka jugu ni bi ye, bi ka fisa ni kunu ye, parce que minɛcogo juguya kama n'aw hakili b'a la kunnafonidi dɔw kɛra san delila k'ale don Amadou Aya kan. Donc don dɔw fana la sa donn'a kan. Par rapport à ce dossier là, il y a des dessous bien évidemment. Donc dessous minnu bɛ yen, dessous politiques don an ka faamuyali la, parce que n'i y'a bila kiri ka bolo kan, certes je l'ai dit, le système judiciaire est très défaillant au Mali, tɔ ka jɛ baden b'a la, mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i nimisi wasalen b'a la, mais je crois que au-delà de cette lenteur là, n'i y'o bɛɛ fɛnɛ ta k'o sumaya n'o fɛnw lajɛ, politique ko jɔyɔrɔ ka bon
kosɛbɛ dossier là. Donc o de bɛ k'a to dossier bɛ ka sumaya. Il faudrait tout simplement que la politique arrête de s'inviter dans la justice. Donc on laisse la justice en toute indépendance, parce que dossier au fond suit comme le procès doit se dérouler normalement. Dɔw bolo halisa ko Amadou Aya k'a minɛlen don, dɔw bɛ sina ka miiri ni coup d'état ko kuma de ye ni fɛnw ye. Dɔw fana bɛ yen olu bɛ jamana kɔ kan, et quand n'i bɛ jamana kɔ kan il faut appeler le chat par son nom. Donc jamana kɔ kan média ninnu olu bɛ kunnafoni minnu di, kunnafoni min bɛ taa u yɛrɛ jimi sira fɛ. Donc là u ka kunnafoni di so ninnu yɛrɛ rattachelen don u ka ministère des affaires étrangères là, précisément je m'adresse à la France. Donc il est temps que la France aussi arrête de vouloir trop s'immiscer dans nos affaires internes, quoi. Et il est temps aussi que nous aussi on s'assume, parce que Bebado Manimato Kassi a décédé de classe là. Donc il est temps qu'on s'assume et que Bolo Mounoumé Djamana Kofe, nous devons essayer de pression kankan. Il faut qu'on leur dise stop et que nous sommes assez responsables pour nous prendre en charge. Et nous avons dans un cadre de coopération gagnant-gagnant, nous pouvons faire ɲɔgɔn fɛ. Donc u ye kunnafoni di k'a di cogo cɛjuguya fɔlɔ, au point que dɔw yɛrɛ bɛ yen ni Amadou Aya n'a jɛɲɔgɔnw bɛ kaso la, non, u bɛ sina k'u ye comme si u ni fɛn wɛrɛ yɛrɛ ka kan olu bolo min tɛ kaso yɛrɛ ye, quoi. Donc u ye dusukun fujinɛ ka fracture sociale bonya, ka mɔgɔw fujinɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, au point que hakiliw yɛrɛ caman donna fili kɔnɔ. Donc mɔgɔw yɛrɛ t'a lajɛ tugun ko kiriko de don, et que Berewuruzu ka 30 avril 2012 o affaire min kɛra Kati, donc o dossier de don, mais mɔgɔw bɛ sina ka coup d'état yɛrɛ gestion bɛɛ ou bien coup d'état action k'o bɛɛ lajɛlen ta k'u b'o da nin dossier kelen ko, or que instruction kɛra, communication kɛra dans ce sens. Donc notre première mission c'est d'informer, de sensibiliser, mɔgɔw k'a dɔn fɔlɔ mun bɛ sen na. Donc n'u y'a faamu dossier a bɛ yɔrɔ jumɛn, mun ni mun b'a la, et mun ni mun t'a kɔnɔ fɛnɛ, ni mɔgɔw bɛ k'o fɔ dugu kɔnɔ ka caya. Donc ni mɔgɔw ye kunnafoni sanuman sɔrɔ, o kɔfɛ u k'a dɔn ko wa fɛnɛ an bɛ ka taa cogo min, jamana sariya ni président b'i kale a ka serment na a kɛtɔ ka sigi fanga la, ko n bɛ jamana sariya gafe bato, n b'a bonya wa n bɛ tila ka bɛɛ wajibiya k'a bonya. Donc o kumakan min n'o bɛ sariya gafe a ka kalekan na, donc anw bɛ ka sinsin kɛ o kumakan in, o de ka passer bi, o ka bɔ serment na, prestation de serment kɔnɔ a kana bi dans l'acte de tous les jours en gros senti, quoi. Donc nous sollicitons l'autorité de l'État et à ce que justice soit faite. On ne demande pas une charité pour Amadou Aya et les co-détenus, mais on réclame justice. Voilà, parce que nous savons que fɛn o fɛn bɛ bouger, i b'a sɔrɔ mɔgɔw ka mobilisation de b'a kɛ, diɲɛ fɛn o fɛn. Comme j'ai parlé par rapport à leurs conditions de détention. Donc ni anw ma wulikajɔw kɛ, société civile active n'an ma wulikajɔw kɛ nin ko la, anw bolo le dossier va prendre poussière dans les tiroirs de la justice. Donc je crois que o de y'a to an bɛ fɛ ka wulikajɔw kɛ pour que jugement, le procès baaraw ka se ka teliya cogo min ni ka don a la. Donc ani mɔgɔ b'o dynamique kɔnɔ, donc mɔgɔ b'o dynamique kɔnɔ, on est prêt k'an tigɛ di bɛɛ ma, et puis on va prendre la rue parce que c'est prévu aussi, c'est un outil démocratique. Donc pour nous faire entendre, on va faire des manifestations, an bɛna wulikajɔw boloda pour que Amadou Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ bolola bi, donc ni u ka kiri a bɛ se ka teliya cogo min kiri ka kɛ, et que ni minnu jo b'a la, ni bin kɛlen don minnu kan u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ. Donc o fana tɛmɛlen kɔfɛ ni minnu fana binna mɔgɔ wɛrɛw kan u ni ɲangini min ka kan o bere ka da u kun. Donc bakuruba la o de y'an ka laɲini ye.